Ne tɔgɔ ko Male Sisoko. Jɛkulu min bɛ yen n'a sigilen don farafinna bɛɛ lajɛlen na, n'an b'a wele ko Afrique de l'Ouest jamana caman na, n'an b'a wele ko Organisation des Jeunes pour les Nations Unies d'Afrique, n'olu ka lasigiden ye Mali la. An bɛ ka labɛn kɛ ka ɲɔgɔn kunbɛba min labɛn Bamakɔ yan, a bɛna lawaleya nin kalo in kɔnɔna na ka daminɛ tile 23 fo ka taa se tile 29 ma. San o san an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ farafinna Afrique de l'Ouest jamana kelen na. D'abord jamana minnu bɛ organisation in kɔnɔna na a bɛ jamana caman bɔ. Mali b'a la, Burkina Faso b'a la, Niger b'a la, Côte d'Ivoire b'a la, Tchad b'a la, Benin b'a la, fo ka taa se Haïti ninnu ma. Donc hukumu kɔnɔna de la an ka ɲɔgɔn ye dɔ senfɛ farafinna jeunes y'a laɲini k'a fɔ ko an kana rencontre ba dɔ kɛ Mali la yan nɔ, ka d'a kan Mali ye jamana ye bi jamana min filɛlen don diɲɛmɔgɔ fɛ, et puis an ka ɲɛmaaw fana bɛ ka baara minnu kɛ an ka jamana kɔnɔna na, u y'a yira k'a fɔ ko a nafa tɛ se Mali dɔrɔn ma, nafa bɛ se farafinna bɛɛ lajɛlen ma. Donc o hukumu kɔnɔna de la farafinna jeunes bɛɛ y'u bolo di ɲɔgɔn ma ko an kana ɲɔgɔn ye ba in kɛ walasa ka se an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔkɔrɔma don n'o k'a yira k'a fɔ k'u bɛ ka baara min kɛ a baara ka ɲi kosɛbɛ, donc k'u ka continuer ka baara fɛ. Donc o hukumu kɔnɔna de la a y'a laɲini ka na lasigi kɛ yan. Donc lasigi yɛrɛ bɛ boli fɛn min kan o ye farafinna jeunes bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min walasa ka bɛn ni kelenya ani sinsin sabati an ka farafinna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Donc lasigi yɛrɛ bɛ boli o de kan kosɛbɛ. A bɛ se k'aw sigi ka fɛn min makɔnɔ lasigi senfɛ fɛn caman b'a la parce que lasigi yɛrɛ kɔnɔna na n'i y'a ta k'a jateminɛ an ye fɛn caman boloda. Donc i b'a fɔ ka chiffres kalan, on a plusieurs thématiques parce que formation bɛ kɛ, visite touristique bɛ kɛ, ka taa an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ olu fana bɛ kɛ. Donc fɛn caman bɛ mun laɲininen don a kɔnɔna na mun nafa bɛ se ka se an ka jeunes ma. Donc o bɛɛ kɛkun kɔni min ye k'a yira an ka jeunes na k'a fɔ ko jamana bi anw de don, jamana sini anw de don. Formation minnu bɛna k'u kun a tɛna k'u kun ten tɔ gansan, a bɛna k'u kun de walasa ni Ala ye se kɛ maa min ye don min k'i sen don jamana kuma na i k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min. Donc formation yɛrɛ bɛ k'o de kama kosɛbɛ. Donc kuma kuncɛ kuma na ne bɛ se ka min fɔ d'abord an ka sommet in kɔnɔna na sɔnni n ka kuma kuncɛ a tɛna kɛ an ka Mali jamana ɲɛmɔgɔw dɔrɔn ye parce que jamana wɛrɛw bɛ yen olu fana ka ɲɛmɔgɔw bɛ na. I b'a fɔ Haïti, ministre de la jeunesse ale bɛ na, donc Congo fana assemblée président fo ka s'a députés ma an'u ka officiel wɛrɛw olu fana bɛɛ bɛ na sommet participer en même temps an nɔfɛ. Donc kuma surunya la sɔnni ka kuma kuncɛ n bɛ an ka ministre de la jeunesse n'o ye Abdul Kasim Fɔnba ye, donc n b'a fo kosɛbɛ parce que a bɛ k'an dɛmɛ sommet organiseri la fo ka taa se présidentielle ni protocole ma. Donc an ka foli bɛ se protocole ma de la république ani présidence en affaires étrangères an ka foli bɛ se u bɛɛ lajɛlen ma ani maa minnu bɛ yen n'u bɛ k'an sɔn an soloma don a organisation yɛrɛ la ni o ye Tupac Transport mɔgɔw ye fo ka se PNUD ma, conseil national de la jeunesse ani jɛkulu wɛrɛw bɛ olu fana bɛ k'an dɛmɛ kosɛbɛ. Donc an ka commission d'organisation yɛrɛ kɔnɔna na sigilen don ni Mali association camanw ye est ce que vous voyez. Donc an bɛ foli bɛ lase u bɛɛ lajɛlen ma. Donc k'a yira k'a fɔ ko halisa an bɛ wele lase Mali jeunesse bɛɛ lajɛlen ma u k'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛ anw dɔrɔn kungo ye. Donc u k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ko de don parce que organisation bɛ niveau min na bi autorités bɛ k'an dɛmɛ a ɲali la cogo min donc a bɛ anw yɛrɛ dépasser. Donc n bɛ welewele lase Mali jeunesse bɛɛ lajɛlen ma u ka na an ka fara ɲɔgɔn kan fɛn min ye nin ɲɔgɔn dalajɛba in ye a ka se ka sabati ka ɲɛ k'a kuncɛ fo kuncɛ ɲuman na.